بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من عبادك المخلصين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. قالت عائشة أو بعض أزواجه: إنا لنكره الموت. قال: ليس ذاك، ولكن المؤمن إذا حضره الموت بشر برضوان الله وكراماته، فليس شيء أحب إليه مما أمامه، فأحب لقاء الله وأحب الله لقاءه. وإن الكافر إذا حضر بشر بعذاب الله وعقوبته، فليس شيء أكره إليه مما أمامه، كره لقاء الله وكره الله لقاءه. صحيح البخاري. Hadith du jour, le prophète An-Nabi sallallahu alayhi wa sallam a dit: celui qui aime la rencontre d'Allah, Allah aime sa rencontre. Et celui qui déteste la rencontre d'Allah, Allah déteste sa rencontre. Aïcha radiyallahu anha dit: ô messager d'Allah, s'agit-il du fait de détester la mort? Car chacun de nous déteste la mort. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam répondit: ce n'est pas cela, c'est plutôt lorsqu'on annonce aux croyants la bonne nouvelle de la miséricorde d'Allah, de sa satisfaction et son paradis, alors il aime la rencontre d'Allah et Allah aime sa rencontre. Et certes, le mécroyant, lorsqu'on lui annonce la nouvelle du châtiment d'Allah et sa colère, alors il déteste la rencontre d'Allah et Allah déteste sa rencontre. Sahih al-Bukhari, hadith rapporté par al-Bukhari. Rahimahullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ambe Allahu subhanahu wa ta'ala tanu. Amba barakada. Amba yini ala fe, ala kan kanda, ala kan jidi kandala, ala kan labaye, ala kan ga nimbo nɔgɔya, ala k'an kisi kaburu gɛlɛya ma a n'a tɔɔrɔya ma, ala k'an ka lahara nɔgɔya, ala k'an kisi jahannama tasuma ma, ala k'an don a ka jinɛ kɔnɔ n'a ka hinɛ ye. Bi hadisa ala ka ciden sallallahu alayhi wa sallam a ko: man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ah. Ni maa min y'a kanu ka ala kunbɛn ɲɔgɔnya, ala fana b'a kanu ka kunbɛn ɲɔgɔnya. Ni maa min fana y'a kɔn ka ala kunbɛn ɲɔgɔnya, ala fana b'a kɔn ka kunbɛn ɲɔgɔnya. An bɛ Aisha radiyallahu anha a y'i kanto: inna lanakrahu al-maut, an bɛ saya kɔn. Qala laysa dhak, ciden y'i kanto k'o tɛ. Walakin al-mu'min idha hadarahu al-maut bushira biridwanillahi wa karamatihi. Ko nka mumini ni saya nana ma, a bɛ nisɔndiya ni ala ka jɛn ye, ni ala ka karama ye. Falaysa shay'un ahabba ilayhi mimma amamahu, foyi tɛ diya mumini ye o waati la tuma min na a ɲɛ bɛ fɛn la min b'a ɲɛfɛ. Fa ahabba Allah, fa ahabba liqa Allah, o tuma na a bɛ a kanu ka Ala kunbɛn ɲɔgɔnya, a b'a kanu ka taa Ala fɛ. Wa ahabba Allah liqa'ah, Ala fana b'a kanu ka kunbɛn ɲɔgɔnya. Wa innal kafira idha hudira bushira bi'adhabillah wa uqubatihi. Kafiri ni saya nana kafiri ma, o b'a la nisɔndiya ni Ala ka jangata ye, ni Ala ka funu ye. Falaysa shay'un akraha ilayhi mimma amamahu, o tuma na kafiri fɛn tɛ yen fɛn min a b'a kɔn ka tɛmɛ fɛn kan, fɛn min b'a ɲɛfɛ, ka d'a kan a ɲɛ bɛ Ala ka jangata la ani Ala ka funu la. Kariha liqa Allah, o wagati la a b'a kɔn ka Ala kunbɛn ɲɔgɔnya, a b'a kɔn ka taa Ala fɛ. Wa kariha Allah liqa'ah, Ala fana b'a kɔn ka kunbɛn ɲɔgɔnya, Ala fana b'a kɔn k'a ye. Sahihul Bukhari, ni hadisa nin bɛ Bukhari kɔnɔ. An b'a ɲini Ala fɛ hadisa nin Ala ka a faamu ko ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka baara kɛ n'a ye, Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye, k'a lase mɔgɔ wɛrɛ fana ma fana, Ala k'o k'an bɛɛ lajɛlen ye.